الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فمن المعلوم أن التمكين في الأرض لأمة الإسلام ليس بأمر السهل، ولكنه في نفس الوقت ليس أمرا مستحيلا. إن حققت الأمة شروطه وبذلت أسبابه بالصدق، فإن المؤمن الصادق يوقن بوعد الله لها بورثة الأرض، وبصدق بشر رسولها لها بالثناء والتمكين، مصداقا لقوله تعالى: ولقد كتبنا في زبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بشر هذه الأمة بالتيسير والثناء والرفعة في الدين والتمكين والنصر في الأرض. من عمل منهم عمل الآخرة للدنيا فليس له في الآخرة من نصيب. أمبي الله تنو أمبا يا فدلي أمبا دمنيني أمبا نينا على فيكان كسي كباني ركون تورو منان كبارا جوغون نيالاي جوم من كندا ودي كندا بغاي نيالاي جوم من فيليفانا كندا بغاتي سرولا. Ambe sere ya masite minni bato chiela makaka ni ala kilempewute je nyogonte ala la. Ambe sere ya Muhammad wala ka jondo wala ka chirendo kisini nema baka ana ka shebon ana ka dunkew ala ko kisi min kacha kosobe no temina kaboye anka do minye sabati ani mafantiya silamo ko soro dugu koloka ko nogonte. Silama mafantiya sabati dugu koloka silama manton ko soro ko nogonte. O yoronin kale na fana ko fana te fana ko minna te sekake ka fo silama ka sabati ka fanga soro ka fa mafantiya soro dugu koloka ko te fana ko mi ko na te sekake. Ni silama ya ka saratu dafa uya asababu ke kote ko minna te sekake. Ani silamam mumini ikadda itigi ala ayella hidu min fo dugu kolo konyana ko achinye beddi ale alaka jonyuma udema mugo kadda alaka lahidu min fule ninye mumini nyuman be kadda ola. Ani kadda la fana ko ika chide nye nisonja doken ni mantonye ika chide ayen nisonja minken ni mantonye ku nisonja ku tanu jo mumini kelen kadda ofanala. Ala ko Qur'ana kono walaqad katabuna fi zabur min ba'di zikri. Ala ko ale ya sebe kitabu jigine wonna akelen ko fe ka sebe lahul mahfuzula anna li arda yarisuha ibadi salihun. Ko nin dugu kolo ko aciye beddi alaka jonyuma undema. Ala ko ni sebera kitabu jigina cido ni nabi nyuma kan ni sebera o kono o kasoro atu sebera lahul mafuju kono ulu fananye ka fonin dugu kolo wa ala ko aciye beddi alaka jonyuma undema. Ciden fana ube bun kabi ka hadisala ciden ko akwaye nin manton ayun nisonjia kon nogoya buye aku nisonjia bisana'i wa rifi'a ko korota
korota ko obe kiuye korota be kuye dina kono wasana bitaysir wasana warifiati fi din ayni mantun ni sondia ko min ye korota ko abe dima ni dina yin kono watamkini wan nasri fil ardi kuma fantiya fana ani deme ko ba suru dugu koloka ni nya hadisa sahalin albani hadisa illa sahab o ko fe ciden ko akafoni mantun ye fana ko ni mugomi mantun la ni mugomi ye la bara ni yoro ke jinya kama ko e kado ko ni yoro te e la gara bara ni e yoro ke jinya kama ko ni yoro te e la gara me hadisa ndo ku nye munye ka yiranna ni mantun kibariya de diruma ni sonja dirama ko min ye korta ko amba soro anka dina la dugu koloka ko min ye mafantani deme fana ko silama manton bo soro dugu koloka hadisa indo kunye ninde ni yorola dalmo min ye silama ka sabati soro uka dina la kama fantia soro dina la dugu koloka ala ye sababu damado kola saratu dobe na ba fe kama fantia soro dugu koloka be uluke folo ma fantia soro le dugu koloka ko wero fana fora puru kama fantia sabati au bolo abe ulu fana ke obe aya fula la qur'ana kono aya folo wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتدى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون واقيموا الصلاه واتوا الزكاه واتوا الرسول لعلكم ترحمون نآية من فلن ينبلمون alako wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati ko alaye lahiri du mugawma awla mugamunul limanani alaye kabara nyuma ke la yastaqlifannahum fil ardi kama istaqlafa alladhina min qablihim lahiru tarajunye bali mawsarati folo puru silama ikanya soro ika silamiya la dugu koloka ika mafanja soro ika ewa sabati soro ika dina la kanya sura la afolo ye munye ali imanu sadiqu billahi tabaraka wa taala wa tasdiquhu bil amali salih silamo be pongo fenna dugu kolo kanya nyini ni boli la donka bo no bala erenyo no bala ko do ba fede ko silamiya ka fanga sorode silamo ka sabati de silamiya ka fanga soro silamiya ka mafanta soro dugu kolo ka asarte folo ye munye liman yachinyala makasuru silama ubolo al-imanu sadiq billahi tabaraka wa ta'ala liman yasabati lenkasuru liman yasahale ukasuru silama manton bolo dusukun kono o doronte fanade bara nyuma ka chinya tigiya bara nyuma fal-imanu huwa qawlu wal amalu wal i'tiqadun كما هو معروف في معتقد أهل السنة والجماعة بل مولي مريه جمعيه كما سيري كما فلا كفوين نينكا أسابتي لنكا سوريد بسكون كنو إيكا كيوالي وكايرا نينو فرلا نيوغنكا نيندو تغي كل من ينما أهل السنة والجماعة وكا أقيدا كنو دونك نسلاما وبافيري كونيا كسرو سلاميا لدي dugu koloka jamana kono nyaka nyini limaniya nyumandela kalimanani alay masamin korta lendo ani bara nyuma kake bara nyuma wakati be amba fo anko sarati fula de bara min qarasira alay ani bara min kera ciden ka sunnaka ninde fule akacha qur'ana kono min limaniya ani bara nyuma ala butugo nyogonyade وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم الجنات والذين آمنوا وعملوا الصالحات كتنين يغنى كتشفر نكونوا على بالليمانيا أني بارا نيوما أبي أولود فرانيغونغا ولا سارتي فلو فلنين دي سلامو بي إرنيونا وبي بولي لا وبي دونكا بولا كولو بافي سلاميا دي كسبتي جمانا كنو نياكا سورالا وكان يانيني ليمانيا نيومان كسبتي جمانا كنو ala kaddo
adon chogo nyumanna bara nyuma ukake ninde sarati foloi al-iman billahi tabaraka wal iman sadiq billahi tabaraka wa taala wa tasdiquhu bil amali salih sarati folo fude ninde ni mo min ba fe kebe nyanyi ni islamiyya de la asarati fulana tahqiqul ubudiyyah lillah hada madon ku kajonya sabati alaye kajonya haqiqa ko sabati alaye ko an ala de ka jonye anunye be ko o sabati iyerela ka ala bato parce que jonya min yere fulen ninye hada maden ka jenaye ki ka jonya ko ke haqiqa ye alaye hada maden yede dara o de kama wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun jinani hada maden madda foy kama fo ala bato sarati fulana fuleninde ni silama bafe nya ka soro silamiyala aka sabati dugukolo ka ma fanta ka soro silama bolo silama ku ka jonya ke haqiqa ye alaye o ka do ko ala ka jonde yo uluye bato be ka ke alaye jinani hada maden madda foy kama ni ala batote ni o boray ni ye sarati fulana sarati sabanna muharabatu shirki bi anwa'ihi wa askalihi sarati sabanna ni silama bafe ko nya ka soro ni islamiya de la aka sabati jamana in kono aka fanga soro u ka fulan ka foya de kelena ka noniya chugo beye fulan ka foya ka kele de chugo bela muharabatu shirki bi jami' anwahi wa askalihi u ka fulan ka foya kele aka noniya na ka chugo ya bedela sarati sabanna yin ninde ni islama bafu ka nya soro islamiya la erenyo chama inche don ka bo chama inte kuma chama inte fulan ka foya ka kele oda to aya in kono ala ko ya budunani wala yushrikuna bi shay'a ubenne ala kelem to bato ute foy fara ne alaka balmu mushriki ka bara mushriki to de ye ko tinyale kala ala te foy nya mushriki bolo ka mushriki ya to jamana bula ka mushriki ya to silama bolo mushriki ka bara be tinyalende do mushriki te se ka foy nyana bo tinya kono hunafa lillahi ghayra mushrikina bihi wa man yushrik billahi fakannama qarra min as-samai fataqtafuhu tayru aw tahwi bihi ar-rih min makani sahiqi ala yode fo akoni mugo ye fulana fara alaka tanga bora ika mu'mini tanga be mu'mini de ka koy korosili be mu'mini de ka alaka tanga na alaka korosili obe mu'mini de ka ni hada madem make mu'mini kera mushriki ya dro tanga borika ala de ko qur'ana kono ako man yushrik billah akoni mugo ni fulana fara alaka ko tanga boraika ka annama kharra min as-samai ko ebe ke komi mugo de min binna ka bo sanfelala ibinna duguma fataqtafu tayru kono yu purti aw tahwi bihi rihum fi makani shahiqi ube finye yita kati fili roja ki halaki donc fulan ka foya be jamana kono fulan ka foya be silamaw cela tanga taw ka koy tanga ta ka wada ni silamaw ba fe ma fantan ka soro tanga ka soro silamaw ka fulan ka foya ka bo aw cela aya kele togo ya bela fulan ka foya ka bo aw cela de ni aya folo ni aya munu soro la kono wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastaqlifannahum fil ardi kama astaqlafa alladhina min qablihim wa la yumkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a ni aya kono la ko lillahi rutamugwe ko abuke dugukolo no na bilaye komi mugo munun tamina wunye ulu ye dugukolo no na bila soro chogomi ko alaye lahiru taw fana gabe dugukolo no na bila soro ne abeke munka limaniya akal limanani alaye akabara nyumake awa ko ataka dina mafanta di auma aka dina kono fana ko siranya munun ba uka fana ko abe siranya unta ka ba auka ka siranya ka fale ka ke hakili sigiye ne mumboke limaniya bara nyuma ni mogo kera limane je jamana den fanchama nanya chari limane ya nyuman sorola ala bato nyuman sorola ala batora anye nyuman ka mumbeke ala kwa bankai dugukolo no na bilaye komi mogo munun tamina unye ukera dugukolo no na bilaye chogomi ko abanka dina ma fantanye
ko do ko fana ko siranya min banka ko be siranya in banka ka fare ka ke hakili shige islamu kanya nyinin ninna limanani paranyuma o ko fa ko ya buduna wala yushrikuna bi shay'a donc ala kelim to fana kabato fulan ka foya ka kele ka bo ancela ni aya nunu sorola kono aya awa ala ko akoni mogo min kafira nin kofe ulu tigila mogo ye fasiku ye o kofe ala ko waqimu salata wa atu zakata akwai salli na ta chogola aka jakabo wa tu rasula la'allakum turhamun aka tugu ciden ko o be ke sababu abin ne maso wannan ba tan kan lafiya jamana kono fana fe wure fana to furaye koy ciden tugu nyogonya la'allakum turhamun na tugura ciden ko abin ne maso ni aya doy aya dobe ala ko qur'ana kono alladhina imma kannahu fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa aqamu salatan wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahawna anil munkar walillahi aqibatul umur an kunni ba fe kama fanja suru dugu koloka ko munun kan ka ke ulu fora liman ya nyuma ani bara nyuma ani kafulan kafoya kele ni ba fi kama mafanta sura sarti nundo bo mafanta sura le mfana kofe jamana don kankan munke aqamu sala uka salli farda salli duru kurusili kake farla salli duru kana chogola wa aqamu sala wa atu zakka fulanna jakka kabo akan kadi mugo munuma ulu donen do qur'ana aya kono ani kitabu kono jakka fana kabo aka do yorola o yede ni mafanta sura la pour mafanta mfana ka sabati au bolo fanga ka sabati silama bolo fanga soro len kofe mumba sabati nin ko munun bena fulu fana de ba sabati famula aya fulay kono ne ma fanta ba fe kasoro na ba fe kama fanta soro saratu do de be onye fulo abo saratu ke ni o saratu kera ma fanta fana soro la pour aka sabata bolo saratu do be o fana la ma fanta soro len kofe saratu ye munye aka musala farra salli duru kana a chogola fulanna wata jaka kabo akan ka di mugo munuma akaduma sabana wa amaru bil ma'ruf silama mantun kan yugo nyamara ni nyuma e wali takunu minkum ummatu yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun ولا تكونوا كالذين تفرغوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات إلى آخر الآية بل من يامر يلي كان يرون يامرني نماية دوكو كنوكا ويسلامو كفانا سورو سببو دوري فانا نمي بسلامو لا پورا كسبتاو بلوري أسببو دوري مونيه أكان يرون يامرني نماية على دوكو قرآن كنو ولتكون منكم أمة يدعون للخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر على كفوج جما كل دوكا سورة أولا munun be mogo wele kata herama ube mogo nyamrani nyumai ube mogo fatanya kabo jugumama wa ulaika humul muflihun kulu tigude ni yoro soro bakatikuye oko fala ko wala takunu kalladhina tafarragu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat ako akana ke comme mogo wude munun farafarala uye nyogo soso delila bangale delila jelen nalen fule de la jelen na len kofe uma ulaika lahum ajabu ajim ala kulutu la mugo fana kulla jababu la jabam min kabo donc ja pour islamu ka fara nyogonka pour islamu ka kambin ka ke kelenye o ka do da kelenfe e ka bo da kelenfe jaha sababu ye nyogon nya mariya de ka nyogon nya mariya nyumama ani ka nyogon fatanya ka bo jugumama ja o de be islamu fara nyogonka parce que tumame ala ko jama kulu ka sorawula munun be mogo wele kata herema ube mogo nyamarani nyumai ube mogo fatanya ka bo jugumama akonku ay komo ayen kofe wala takunu kalladina tafarragu wa qatalafu akana ke kome mogo munun farafarala uye nyogon soso ja nyogon nyamariya balila ka nyogon nyamarani nyumai no o make ka nyogon fatanya ka bo jugumama no o teke jamana kono o teke silama kafula ja o de be silama farafara jaanya do min be silama fara nyogon kan kan nyogon nyamara ni nyuma kan nyogon fatanya ka bujuma mo de ban fara nyogon kan ninde sabana le amru bil ma'ruf wa nahawna al munkari nanina kan nyogon bali ka boko juguma
كنتم غير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ala ko kiden kam mantoma ako awde jamakulu bora jiya kono hada madonne kiden kam mantawde kawsana be parce que abe nyogo nyamra ni nyumay abe nyogo fatanya kabo jugumama o tu'minuna billahi abe limanani ala yafana bal man kan nyogo nyamra de وريا تولك القرآن كله لون الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وكانوا لا يتناهون المنكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون من بني إسرائيل كاو دانغا أناكو أكون مغو دانغرا بني إسرائيل كاو لمغو منون كافريرا داود نينكا عيسى بن مريم نينكا وسبب يمونye utumbe ala soso utumbe yada utunkera nuye kojugu minke utenyogon bale kabo kojuguma ala ko utumbe minke ninye utumbe kojugu ken ninye de wala silamu na ba fe ko silamiya ka fanga serode ube fanga nim min be silama bolo ka sabatu bolo an kan nyogon nya mariade an kan nyogon bale wode be aya kono ni ma fantiya sorla silama bolo ni ba sabata bolo ni ko dama do wodero وكفى لك ولله عاقبة الأمور أكون نمو من ينكو دمدوك إكا شكيك على ما كنو لبانكو نمو بألا دي بلو أبو أوكي أويه الذين إن مكناه في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور جمانا كسلام أبي دونك أبو من أبي يرنيوني من أبي يرجيجا منا أيا جيجا نونونا ده aya jija nununa na ba fe ka donka poke ko silamiya ka kolosi silamiya ka wajiru ka kolosi misiru ka kolosi wajiru kan ka kolosi misiru kan ka kolosi ka bo fen foro mimma waye fulan ka foya dede ani bidiyo ani kokonew ni au ka silamiya kolosi ni wajiru ka kolosi ni lanyini yede wajiru munumbe mushrikiya ka wajiru munumbe mogo wale kata mushrikiya ma wajiru munumbe bidiya ka wajulu munum be mogo wala kata bidiyawma wajulu munum be mogo wala kata ka hada mado hakilo ciya nilla nyini yede ko ulude ka koloshi o kanyide aka kuma kanyi ola nilla nyini ye ode koni wajulu ka koloshi fulanka foya wajibu ka bo dina kono mogo munum be wala ke kata fulanka foya mo ka bo dina kono bidiya wajulu ka bo dina kono wele min be ke kata bidiya uma o ka wajulu sugo ka bo dina kono ni ode be kolosi dembe ala bolo ala uye sabade isa yala dende ni nunun de ba kolosi nunun ka bo jamana kono o kanyide o be jamana mafante o be jamana sabati o be hera nati jamana la fana de amme wajulu ka kolosi misiru ka kolosi na la nyini yede tawhid kuma munun be fo ni la nyini yede bidiya munum be ko kari ka tawhid wa shirku wa ka shirku ko kari ka bidiya ko kari ka welili kana jugu ko kari kara dukku ka na ya sor ko la nire ko de ka koroshi aw seto la aw tese ko bali aw tese jamana bali wala ala de yen dina koroshi ko mi ambina fo nin jogome nin dina koroshi le ala yen de lahiruta kun nin dina nin dugu kolowa ko abeddi ala ka jonyuma de ma ولقد كتبنا في جبور من بعد الذكر أن لأرضا يرثها عبادي الصالحون ala ka jonyumaw de tay nin dugu kore koy mogo munum be tawhid kuma fo mogo munum be wajibu ke ciden ka sunna ka ulu de ka hera be dugu kolo ka koy shaykhul islam bun teme yo de fo wa kullu sharri fil alamin wa bala'in wa qahatun وفتنة وتسلط العدو ونحو ذلك سببه مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعوة إلى خير الله شيخ الإسلام ابن تيمية ako kojugu be jiya kono fitina be jiya kono balaw be jiya kono sanji dese be jiya kono ka jugu bila silamawla o min be jiya kono ako nunu na nyogono ako sababu te foye ni ciden sosolite ani mogo be nyogon wole min makata ala tana bato minna ako doron de tora be jiya kono ni awu nyana
ko munun be jamana kono tora mun be jamana kono ko tawhidi kuma munun wa shirkul la gosi munun bidal la gosi munun be fo aw nyana ko ulude ka tora be jamana ka ba ayi ulude ka hera be jamana ka min ka tora be nin jamana ka de fulan ka fuyani bidiyan ni ala soso ni cide soso min be nin jamana kono o do tora no do fitina be nin jamana ka fo kan nyanyi no de la na ba fe ka jamana in kan lafiya fo kan nyanyi no de la men no o tewa lafiya fitini min be jiyan kono jamana in kono basigi fitini min ba kono lafiya fitini min ba kono min ba kalama min ta kalama ala batula nyuma munun be jamana kono tawhidi min be jamana in kono sunna mo kelen kelen munun be jamana kono no be ala batwa nyema ulu be hera fule jamana in ka sa amu aba min sunna ma min masoma ambe lafiya fitini min na fuite ni ala bato togo nyuma fitini munun be ko lafiya be jamana in ka koy aw nyana fe ngore de jamana musrikiya de waka hera be nin jamana ka aw nyana bidiya de ka hera be nin jamana ka aw nyana lada jugu de ka hera be nin jamana ka wa ulutina ni hera yoroshi barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum li sa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله هذا دين منصور ومؤيد حتى يرث الله الأرض ومن عليها قال صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي على الحق جاهرين لا يضرهم من خجلهم ومن خالفهم حتى ياتي امر الله وهم على ذلك وفي روايه حتى تقوم الساعه بل مو alaka jo nin dina ademelende do nin dina asembentelende do ala fe fokata dugukolo ala yere ka dugukolo cinyata fo ala yere kata dugukolo cinyata ka danfen be bonnin dugukolo en ka lankolon ka to ka sage kata alama fo o kata ke nin dina demelende do nin dina sembentelendo ala fe ciden da ya fu sallallahu alaihi wasallam akodde makulu to wuli ne kam mantonna nu do cinyaka o demelendo fana mugon mi nyu demelito yo o ni mugon mi nyu soso o te foi toruma fo ala yere kata jiawuli ciden da yofo la tajalu taifatu min ummati ala li haqqi jahirina la yadurru man qajalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah wa hum ala zalika mu'minun bin dina haqiqata tawhid sunna ala fahmu salafu salih a hakili kasigi mu'minun mun be ayda alala akadda alaka lahidula ayda aka ciden kallahidu kauna ani aye ewa muson jammin kenni mantuye ay dakola a hakili kasigi mogo sitte se kan nindina ciya bo dugu koloka ibi ka wakati kunkuruni ndeke dro ni aya soro ko fanga bennade mbe joyoro labbi fanga benni labbe mbe se kola nko adigan kaw ko ukabara uyela fu ko man asaddu minna quwwata adigan kaw kabara uyela ku jumbe min fanga kabo awunye ala ko ala mu yaraw anna allah khalaqahum huwa saddu minhum quwwata ala ko yalo mu luma do ne ala min yuda ne fanga ka grika te muluka ala yu halaki munye ala ka damfen do doro finye ala ye finye de bulida ko halaki ko boddu ko loka ka dina sabati o ko fe firawuna nana waso أليس لملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحته كو يالا مصر مرات ندى تايوا نين كو ننوفله وبيبولين كورو فرعون يا واسوني كو مني ألا يا تو أو كو يندي كونو كاكا دينا مرشي أكوفي ألا يا تو أكا كو ينكونو قريش مكة كافرون وكبروا يرلا بدر دو وبورا وكو أنكتا أنكا نيامو فغا كسوغو دو جموسو كو ukai ando donkelila anka dolo miye arabu kan kofo unyema dama de borala yu be fa badri kene kay mogo bakele nyogona keme sabani tani sabaye dankarula u be fa garaye dinga bado tumbe badri kene ka be fufunu senye ku fili dinga ngoro ka bogo sagulay aladu ayala yu fura
ku boddu ko ka ka dina kontine fanga benna ite sen dina la ko jo yoro bennan tes ite sen dina la ko shebe ne ni wakati la ite sen dina la ko ika wakati kunkuruni ndoronde do ika wakati kunkuruni wakati doronde do nin dina bella jarabi ko nin cinya bella jarabi he ma te duga ko bunu khaymu yode fo akwali haqqun mansuru wa mumtahanu fala ta'jab hadhihi sunnatu rahman bun khaymu ko kan nuniya kono ko cinya ko addemelendo de ko cinya be yoro ko ala ba deme ko me ko ala be cinya jarabi ko cinya be yoro ala ba deme ko me ala be cinya fana la jarabi ko o kani kabako ko oye ala kallada de ko kana kabako la oye ala kallada de cinya be yoro ala ba deme de me aba la jarabi ko aba la jarabi oye ala ka sunna de oye ala kallada de min la jarabi ko fe wal aqibatu lil muttaqin ko la ban ko nyuma be di aljan serigne baxo de ma ambe ala deli an ka jamana nyemo ni famo ala kanu deme ala kanu sabati ala kama fanta duma jamana ta fanga ala ka duma wala kuma munun be fo silamiya korosili misiru korosili wajiru korosili akake misiru ka korosi wajiru ka korosi ka bo flanka fo ya wajiru ma ani bidiya wajiru ani ko munun be fe jamana kono ala ka denya ube ala wuye saba wuyere ube yisaye ala ye nya kanyini nunu na ulu ka bo jamana kono obe fangani hakili sigidi jamana ma kosobe na ya soro nyanyini kunye nunu de nunu nya ala kanya marukande de pour silamon aka fanga soro anyo de fo asarti fulo munye asarti do munye limaniya ni ala ya ni baranyuma wa muharabatu shirki bi anwahi waskali anaka fulanka fo yakele nye kan nye shi fulanka fo yande mamen ka kele an kan nye shi bidiya nunu de makko kele ka bo jamana kono ala kelimbe ka bato وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني جناني هذا مدى مدى فوي كما فو على كلمة كبتو إلا ليعبدوني ودياتو ني آية توسير بغو دوكو إلا ليوحدوني فو كني على كلمة كبتو وكني على كلمة يكون بتو دانكو فيهم فلو مي ni jamana kan ka cesira la o kanya nyini ka sabati jamana kono wakati benne bofo waye ala kelimto kabbato foy kana fara ala ka tauhidi wode ala kan nyamare kan folo qur'ana kono ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun ala kan nyamare kan folo qur'ana kono waye tauhidi de ala kelimto kabbato ewa sebe mogo munu ye jamana kono ani doyoro dira mogo munu na jamana kono aye nyanyini ninna ala kan nyamare kan folo min be qur'ana kono ka sabati jamana kono folo ala kelim ko o kabbato o kofe akan cheshiri kan nyanyini balili kan folo min be qur'ana kono nyanyini ka ke o fana la mogo ka bali ka bo ola fala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamun o de fora aya labanna ala kan nyamari kan fulo qur'ana kono ala kelim to kabbato tauhid foy kana fara alaka alaka balile kan fulo qur'ana kono ha mushrikiya kadabila fe munum be bato ka fara alaka akana bato fe woro bato ka fara alaka donc palashi dira mugo munuma joyoro dira mugo munuma fanga be mugo munna jamana kono mugo munun ka komo be mina jamana kono aye nyanyine nin ko fulala ala kelimto kabbato foyi kana fara alaka nin de be jamana suma nin de be nani hakili shige jamana kono nin de be mafanja di jamana ma ne nin nununte na tara dado ko werwula kata ko be da to ko werwula o setawiye o tese ka sabati fo kata dugu kolo meleke ka hada dampin be bo dugu kolo ka ka sage kata la mo shi tese ka nindinya ciya bo dugu kolo ka isetala kiden de yo fo ala de yo fo nindina be dugu kolo kare fo kata qiyama ala kan kisala kan tanka ala ka hakili shigi dama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم اجعل الاسلام والمسلمين واجل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فمن المعلوم أن التمكين في الأرض لأمة الإسلام ليس بأمر السهل، ولكنه في نفس الوقت ليس أمرا مستحيلا. إن حققت الأمة شروطه وبذلت أسبابه بالصدق، فإن المؤمن الصادق يوقن بوعد الله لها بورثة الأرض وبصدق